Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen ma ni waati na an balima bamanankɛmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la ka fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ko ni o kumasilakaw dangana kunnafoni daminɛ na an b'a jira aw la k'a fɔ ko ka bɛn ni ntɛnɛn utukalo tile 3 an fa Seyide Sherif Ousmane Madane Aidara ni a bɛ taamala nin waati na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a n'a ka taamadenw bɔra Buake ni u kunda kɔrɔgɔ kan nka ka kɔn a wulili baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛ sigi dɔ kɛra ani Buake silamɛya dɛmɛtɔn ansaru fɛ u jabala la ni ka kan bɛ u bɛɛ lajɛlen boloda ɲɔgɔn ye ni ka sɔrɔla ka taamasira in ta fɛn min sɔrɔla taamasira in na Buya Kulubali ka sɔrɔlen na Kafunɛ Bacili a bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Dali masa sɔnna alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn ko conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seyide Sherif Ousmane Madane Aidara a ye waati min kɛ Buake o baara bolodalenw kun cɛra Kayira la sanni ka bɔ Buake dugu da fɛ an fana karamɔgɔ a n'a ɲɛjɔyɔrɔ a Seyide Sherif Ousmane Madane Aidara y'a kanu ka sigi ni Buake alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ye o sigi ɲɛnamayara Buake ansaru dagayɔrɔ la wasa ka waleɲuman dɔn foliw kɛ ansaruw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ko labɛnba jɛkuluw ye ka sira ɲini u fɛ ka kanbɛ da u ye ka dugawu don kɛ dali masa ka nin sigi ɲɔgɔn caman nɔgɔya sarankana sigi in sen fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyide Sherif Ousmane Madane Aidara a ye sira ɲini ansaruw fɛ ka kanbɛ da u ye ka waleɲuman dɔn foli ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Buake bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ jan ni yɔrɔ surun maa o maa n'o de y'i seko kɛ wasa karamɔgɔ Aidara ka Buake sigi kuntagala a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni nisɔndiya ni farifoni na cogo min minnu ye sagaw di minnu ye balow di minnu ye misiw di Ala ɲɛda kama Zamzamiyu ka fɔ la ko bonya bɛɛ sera o de kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyide Sherif Ousmane Madane Aidara a ye sira ɲini ka t'i ɲɛda a kanubaga bɛrɛbɛrɛ dɔw kan minnu fɔlɔla kabiri kunu fo ka se bi ma karamɔgɔ Aidara nɔfɛ diinɛ dɛmɛli la Jamiyatu Ansar Din tɔn kɔnɔ Sanogola denbaya de ko don quartier Air France la karamɔgɔ n'a nɔfɛ jamakulu u bisimilara Muhamɛd Sanogo n'a ka denbaya fɛ sotigi muso Aja Fatumata Sanogo ani u denkɛ Umar Sanogo ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Saudiyɛn o sigi kɛra bonya ni karama ni nisɔndiya ni farifoni kɔnɔ bari foyi tɛ kanu kɔfɛ ni hɛrɛ tɛ o sigi kun cɛlen kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn haut conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seyide Sherif Ousmane Madane Aidara n'a taamaɲɔgɔnw u ka sɔrɔ ka korogo sira minɛ ani koroko furancɛ Zamzamiyu n'a taamaɲɔgɔnw jɔra dugu dɔw la ka foli di kanuɲɔgɔnw ma ani ka dugawu sama ɲɔgɔn ma jɔ kɛra dugu fɔlɔ min na o de ye Foroforo ye Foroforo dugutigi Seyidu Watara ani a imamba Amadu Sangare ka fara u ka dugudenw kan u ye karamɔgɔ n'a taamaɲɔgɔnw kunbɛn k'u bisimila u ka dugu kɔnɔ k'u ka nisɔndiya jira ni kira mɔdenkɛ sanuman sen jɔli ye u ka dugu kan o sigi sen fɛ bonyamasegin foliw kɛra bari ka d'a kan karamɔgɔ Aidara ye tɛmɛko laban min kɛ u ka dugu kɔnɔ n'a kun ɲinina fɛ a ka dugawu kɛ dugu n'a kɔnɔdenw ye dali masa sɔnna o dugawu min kɛra baya karamɔgɔ fɛ dugu n'a kɔnɔdenw ye jaabi ɲuman sɔrɔ o la o dugawu jaabi kama u ye waleɲuman dɔn ni bonyamasegin foli kɛ ka labana k'a ɲini hali bi kira mɔden ka shirifi dugawu sanumanw don n'a nɛnkun sabatilen ye dunani jatigiya mafatogo la ka na bonya segin u ka dunankɛ nɔrɔtigi ma u ye karamɔgɔ Aidara fana ni ji ye dɔw yɛrɛ nana ni balow ye k'a sɛbɛntiya k'a fɔ u ka dugu ye sɛnɛkɛ dugu ye wa karamɔgɔ Aidara ka dugawu jaabira dugu ma ani dugudenw ma kanbɛ dalen foroforokaw ye taamadenw tɛmɛna dugu camanw fɛ i n'a fɔ komi Katiw la Frɔnna Corridor Sud Ɲakara Kanawolo Nawokaha Longa ani Gogbala
ni dugu kelengelen kono dugudenw ni dugu ɲɛmɔgɔw bɔra k'u jɔ siraba dakɛrɛfɛlaw la k'u ka kanu ani layiduw sɛbɛntiya karamɔgɔ Haidara ye ni nisɔndiya jiraw ye a la. Karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ye foli kɔmasegin ka dugawu kɛ a tɛmɛsenama dugu in kelenkelen bɛɛ lajɛlen ye. Jɔ kɛra dugu laban min na sa sani ka du Kɔrɔgɔ o de ye Napiye ye. Selen kɔfɛ Napiye laada don Sedu Konate bolo nin bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Sedu Kamelenba. Sanga ni waati ni karamɔgɔ Haidara bi tɛmɛ Napiye dugu fɛ a bɛ karamɔgɔ kunbɛn k'a bisimila Napiye kɔnɔ ka foli d'a ma k'a ka kanu kurakura yɔrɔ ka dugawu ɲini a fɛ ani ka bonyaba kɛ a ye. A ka kanu jiracogo zamzamiyu la a ye wari sɛki de di ko karamɔgɔ Haidara ko musaka fara carburant sɔngɔ kan a ka tourner sen fɛ. Bonya in jara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye. A bɛn'a ma a ye foli kɛ ka ɲɛsin Sedu Kamelenba ma k'a ni ce kanu na ani ce layidu timɛ la k'an bɛɛ daw kɛra ka dugawudenw kɛ sani ka sɔrɔ ka sira tɔ lase ka na don Kɔrɔgɔ. Ni ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma an fana karamɔgɔ Ased Sherif Usman Madani Haidara n'a taama ɲɔgɔn kun bɔlen ye Kɔrɔgɔ dugu da fɛ ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 18 gosilen ye. Hali bi an bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ fɛn min ye an fa ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka taamadenw donnen kɔfɛ Kɔrɔgɔkaw fɛ yen bisimilayi kɛnɛba taara ni ka u sɛgɛrɛ min ni o ma kɛ basi ye ni a n'a dɛsɛra a kɛra Kogoji plateau de la min ni a kɛnɛ seriyara Ansaru caman fɛ u n'u kanubagaw fɛn min sɔrɔla o fana na Kafunɛ Bacili a bɛna ɲɛfɔli kɛ Buya Kulubali ka sɔrɔlenw kan. Ni ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma an fana karamɔgɔ Ased Sherif Usman Madani Haidara n'a taama ɲɔgɔn kun bɔlen ye Kɔrɔgɔ dugu da fɛ ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 18 gosilen ye. An karamɔgɔ n'a ka délégation kumana min na u bɛ don Kɔrɔgɔ dugu da fɛ labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka kɔn ka bila. Se kɛlen kɔfɛ Kɔrɔgɔ tɛmɛ kɛra ni kin caman de ye. Quartier Cité Ali Kader, Quartier 14, Quartier Dem, Koko, Sosoribougou,
ka taa Nɔngɔnkari kɛ Jean de la Fonce fɛ Hausabugu ka bɔ ni Cocody barrage à gauche kana laban Cocody à droite fɛ ka sɔrɔ kana Cocody plateau lasɔrɔ. Cocody plateau de kunbɛli kɛnɛ sigira sen kan Ansaru ni kanuɲɔgɔnw fɛ walasa ka dunanba nɔrɔtigi kunbɛn k'a bisimila. Se kɛra kuma min na kunbɛli kɛnɛ kan jama dafara bɛɛ nakun ye kelen ye kana kira mɔdenkɛ bisimila ka kunbɛcogo labɛn ka bila a ɲɛ ani min ka kan k'a bisimila dugu kɔnɔ k'a akwaba k'a nali diyara u ye a bɛnna u ma. Kunbɛli kɛnɛ in kan dugu ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔw laadatigiw ka fara Ansaru ni kanuɲɔgɔnw kan. Munyamunya nisɔndiya ni farifoni o de tun bɛ ye bɛɛ lajɛlen ɲɛda kan ka sanga ni alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ kɛlen kɔfɛ k'u ka dugu lasɔrɔ. Foli ni tanuni ni nisɔndirakaw olu ma dugu. Kunbɛli kɛnɛ in kan barikadaw ni serealikanw tɛmɛnen kɔfɛ sigi kun cɛra ni dugaw sanumanw donni ye sanni ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da o don kelen su fɛ surafanatɔw dunnen kɔfɛ o kɛnɛ kelen in kan ka na korogokaw ka wajulu sigi laseli ɲɛnamaya. Bisimilali kɛnɛ in kan ye min taara ka an fa sɛgɛrɛ Seyidi Sherifu Usman Madani Aidara nisɔndiyaw bonyara kɛnɛ in kan ye kosɛbɛ maaba minnu ni olu ye kɛnɛ in lasɔrɔ ka fara Ansaru n'u kanubagaw bɛɛ lajɛlen dɔw ye nisɔndiyakanw sɔrɔ ka kɛ Buya Kulubali ka kuma galama la an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o sɔrɔlen n'u la. Nani moti mambai na furudi na de ta furura inshallah ka hidara na ko ma fu kana ba de fu shira kinera ya bi hidara na fe kana ka mahere tarjira Allah ka ya rabbi kana ka fe dura here Allah ka ya rabbi kana ka fe here jamana Allah ka amin ya rabbi sikira ko kura ya rabbi ya ka be Allah ka ya rabbi tabaw ka naro alamu amin nan naka ka alamu amin be bela jen fo silamaya fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko me karamɔgɔ fo ko an nali jalani ka se yɔrɔ la ni ala tɛ mɔgɔ ta dan lɔ ala si ni kɛnɛya d'a ma k'a fo k'a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'a denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka jama nabaga bɛɛ lajɛlen fo silamɛw nana hɛrɛ la cogo min an bɛna baara nin kɛ hɛrɛ la k'a kun cɛ hɛrɛ la ala y'o k'an ye k'a ye dara fo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ a ye dugawu kɛ kɔrɔbɔka bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu k'an ɲa denmisɛnw ye denmisɛnw tɛ baara la ala ye sira ɲuman don o kɔrɔ ka kisi jogo don o la k'o ta ka bɔ jan n'a tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh. An bɛ to bisimilali kɛnɛ kan fɛn min ye an fa ye Seyidi Sherifu Usman Madani Aidara a yɛrɛ dakunɛ fila minnu sɔrɔ nisɔndiyakanw na an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ olu fɛ. Garibukɛ bɛ se ka min fɔ a ye teliyara an nisɔndiyara an fari fɔnna a y'a ka baara bila ka na Garibu kunbɛn a kɛra ala de kama ala k'aw sara an bɛ an ka foli daminɛ jamanatigi la a n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ ka na se Kɔrɔko faama bonda bɛɛ ma ka se an ka limamuw ma ka se an ka tasawufu bondaw ma o kɔ tɛmɛnen kɔ ka se jamanatigiw ma ka se monsieur le maire a n'a baarakɛ ɲɔgɔn an ka foli bi fanga bonda bɛɛ ye o kɔfɛ an ka foli bi Kɔrɔkɔka bɛɛ ye a cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔba n'i ye maa bonya ala kama o sara bi ala yɛrɛ de bolo an bɛ marraine fo an b'an ka imam fo a n'a baarakɛ ɲɔgɔn an ka karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan u bɛɛ sara bi ala de bolo an b'a ɲini ala fɛ an nana hɛrɛ min sɔrɔ Kɔrɔkɔ ala ka dɔ fara a kan an nana hɛrɛ min sɔrɔ yan ala ka dɔ fara a kan an mana na tɔɔrɔ o tɔɔrɔ sɔrɔ yan ala k'o ɲɔni ka bɔ yen ala ka Kɔrɔkɔ sabati ala ka hɛrɛ don Kɔrɔkɔ ala ka hɛrɛ don Côte d'Ivoire ala ka hɛrɛ don Mali la ala ka bɛn don an cɛ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala.
Ala ka o duwawu kelen ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an bɛ segin ka na faso Maliba kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bangoni Jɛngɛnɛbugu la Sherifula misiriba kɔnɔ ka bɛn ni kari ye utukalo tile 2 silamɛya dɛmɛtɔn Ansar coordination Bamako u ka kalo 3 sigi baaraw kɛra assemblée générale min senfɛ da sera fɛn caman ma wa silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka na kɛnɛ in seereya Abdoulaye Sogodo ka sɔrɔlo Alhamdu Badine a bɛna ɲɛfɔli kɛ olu kan. Al-Islamaya Demeton Ansar Bolo Faramonbe Nabo Famako coordination de Bamako Akani la Dalasigi Munabe Bolo da Kalo Saba Abe Wati Kerenkereni ko fo Tondeon Bolo Bamako Bakini Ananumayanfa Fogatabla Kalabankoro Ansaru Tondeona ni tomba sigi senfɛ fɛn min ye kunnafoni jɔnjɔn ye o bɛ di tɔndenw ma tɔn ka ɲɛnɛmaya kun kan ani jamana yɛrɛ lahala an bɛ waati min ko bi. Dakun caman de kun talen bɛ ka kɛ ni ladalasigi ye kɛrɛnkɛrɛnya ma labɛn minnu kan ka sabati ka kɛ ni dɔnɲumana ziyara ye ani kira sanu nɛɛma ni kisi b'a ye o ka bangeli ɲaɲali Mawuludu Nabawi n'o ye wulikajɔ belebele Al-Islamaya Dɛmɛtɔn Fédération Ansar Dine International bolo. An bɛ Ala tando ka da jamana yɛrɛ cogoya kan waati ka gɛlɛn cogo min n'i y'a jateminɛ an ye fɛn minnu sɔrɔ an bɛ Ala tando ka barikada bari sabula an ɲɛsin bɛ an ka baaraba dɔ ma n'o ye Mawuludu ye alhamdulillah an bɛ musakaba de k'o la mais an bɛ Ala fo ka barikada gɛlɛyaba in bɛɛ kɔfɛ tɔnden y'u cɛsiri k'u seko bɛɛ kɛ an usajon an b'u fo k'u barikada u y'u seko kɛ an ye musaka minnu sɔrɔ an jigi b'a kan fana a bɛ baara in kɛ fo k'a kuncɛ k'an karamɔgɔ dusu suma an ma se ka an b'u fo ka dɔrɔmɛ bɔlu la an ɲɛsin bɛ fɛnba fila ma fɛnba fɔlɔ o ye ziyara ye o yɛrɛ tɛ donja ye sitigi bolo nin kalo in tile 22 an bɛna o kɛ n'o ye donɲumana ziyara ye nin kalo in tile 22 bon bi ye kalo tile 2 ye déjà tile 20 de bɛ an n'a cɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka don fara an siw kan ladilikan jumɛn bɛ yen o ye an ka tɔnden minnu bɛna ani kanuba minnu bɛna ziyara la an b'a ɲini u fɛ u kana dɔɔni jalakɔrɔji sira in kuma o yɛrɛ b'a kalama baara daminɛna faamaw bolo alors an ka se ka taa dɔɔni forɔkɔw bɛ yen poussière bɛ yen u bɛ baara la sira in na bi ni waati ninnu na vraiment an b'a ɲini tɔndenw ni kanubaw fɛ minnu bɛna ziyara la an ka se ka taa dɔɔni ni Ala sɔnna waati ko don n'an sera ka taa dɔɔni ka taa kɛ hɛrɛ la ka bɛɛ sigi dɔɔni ka na so an b'o de ɲini tɔndenw fɛ n'an bɔra fana an ɲɛsin bɛ o kɔfɛ fana an bɛna mawuluduba kɛ alhamdulilayi an b'a la fo ka barikada 26 mars fana sɔrɔla ɲinɛ mawuludu bɛna kɛ diɲɛma bɛɛ wele ninnu an bɛ deli ka kɛ cogo min na ladara n'Ala sɔnna o cogo kelen de b'an bolo mawuludu su bɛ kɛ yen a dugusajɛw bɛ yen denkuli bɛ yen ani duwawu kalan n'Ala sɔnna a bɛɛ bɛ kɛ 26 mars la ɲinɛ. Coordination de Bamako a ma ɲɛmɔgɔ y'u ka nisɔndiya da kɛnɛmaya ka kɛɲɛ ni wulikajɔw u tacogo ye o siratigɛ kɔnɔ halisa o ye wele kurakuraya ni ka ɲɛsin tɔndenw ma u ka caman fara cɛsiri kan kɛrɛnkɛrɛnya ma ka cotisation sara a ɲɛma laɲiniw olu bɛ se sabati cogoya minɛ Sherifula misiriba mun bɛɛ la Manzar Sherifula n'a baaraw bɛ sen na don ɲuman na. O la san an bɛ an ka san laban wagatiw de la sisan nɔ o la fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'i ka wari ma sara i jija i ka wari in sara ka sababu kɛ e bɛ ka taa nin baara fɛn o fɛn na nin ye a dafala ye i ka layidu in de i ye layidu min ta k'i b'a la ka diinɛ dɛmɛ i ni nin ka nafolo n'e tilala ka girin ka taa mawuludu ni ziyara la ka nun juru to e la i b'a dɔn k'a fɔ i ka baara ma dafa a dafalan de i k'i cɛsiri ka nun sara fɔlɔ a wagati kɔnɔna la n'i nun sara a wagati kɔnɔna la i bɛ taa ziyara ni mawuludu min kɛ Ala b'a jaabi i ye nka ne y'i bakuliya i ka wari kan i ma ɲuman kɛ wa fɛnɛ i y'o k'i yɛrɛ de la a bɛ kɛ k'a sɔrɔ e m'a bɔ bawo ni mɔgɔ y'i ban k'a bɔ ko ne tɛ n t'a bɔ i b'a sɔrɔ minnu b'u t'a bɔ dɛ olu de bɛna a kɛ san o san a bɛ ka kɛ o dɔ b'a fɔ ko ne ta tɛ taa la nka a bɛ kɛ san o san i b'a kɛtɔ la ye minnu b'u ta bɔ ka k'a la fɛnɛ olu b'a kɛ Ala ɲɛ sira min kama Ala ka caman bila a nɔ la o la an bɛ Ala deli bɛɛ lajɛlen ye Ala k'a nɔgɔya an ye minnu b'u ban k'a bɔ fɛnɛ da la k'a fɔ bakuliya o ye k'a k'i yɛrɛ de la ye bawo i ka siniɲɛsigi de ye nin baara ninnu ye n'i y'a kɛ kɔnɔna jɛlenya la ladiriya kɔnɔna la i ka da la k'a fɔ i y'i ka sini dilan i y'i ka diɲɛ fɛnɛ dilan Ala t'a ta yɔrɔ lankolonya mɔgɔ si bolo n'i y'a bɔ k'a don a la
o la an bɛ minnu bɔ ka don a la Ala ka n'u tayɔrɔ langolo. Sherif la duba tɔgɔya la Alsilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara a nɔnabilala ni kɛnɛ in kan a denkɛ sanu fɛ n'o ye an karamɔgɔ Seyid Badara Aliyu Usman Haidara ye. A ka laseliw kɔnɔna na a ye waleɲuman dɔn ani bonyamasigi foliw kɔsigi ka ɲɛsin Ansaru ma o ka wulikajɔ la sanga ani waati diinɛ o bɛ se sandayɛlɛ sɔrɔ cogo min coordination ka ni tɔnbasigi Bamako coordination ka ni tɔnbasigi a baaraw sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawu ta ye. An bɛ segin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Mali jamana sifinnaka minnu segin bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu nana bɔ an fa la Seyid Sherif Usman Madani Haidara bɔɲɛ kun de ka se ka na bonyamasegin foliw kɛ a la duwawu ɲiniw ani bilasiraliw min ni a kɛra nisɔndiyaw ani wasaw caman ye an fa yɛrɛ bolo Seyid Sherif Usman Madani Haidara Loti Sidibe ka sɔrɔlen Sadio Sidibe a bɛna ɲɛfɔli kɛ olu kan. An fɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ni ale bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin waati la a bɛ waati damadama bɔ wajibiw caman bolo dalen bɛ a fɛ i n'a fɔ min kɛra Stade Félix Houphouët-Boigny na a kɛra wasa ni nisɔndiya kɔnɔna na Maliyɛn den minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan a sifin ɲɛma olu ye bɔɲɔgɔn kɛ an fɔ an karamɔgɔ ye ka taa foli ani waliɲuman k'a la ni ka tila ka duwawu fana ɲini a fɛ ka jira k'a fɔ foli in kun tɛ fɛn wɛrɛ ye k'a fɔ an fɔ an karamɔgɔ a ye wajuliba min kɛ Stade Félix Houphouët-Boigny na maa caman ka nisɔndiya jira. An nana an fa an n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara fo komi a nana yan donc depuis o don a ye wajuliba fana dɔ kɛ Stade Félix Houphouët-Boigny la vraiment an ye ko caman faamu a ka ko la ani a ye duwawu mun kɛ ka ɲɛsin jamana fila ninnu ma donc wajibi de don parce que ale yɛrɛ bɔra ka o fɔ sisan a ka kuma kɔnɔ n'i y'a ye du o du a bɛ cɛ a bɛ daminɛ an sifi de n'i y'a ye jamana fɛn o fɛn mun bɛ cɛ a bɛ daminɛ an sifi de donc an de kɔlɔsilen don an de ɲɛsigi fana ye donc la an nana a fo vraiment ka waleɲuman don ka duwawu ɲini a fɛ ka duwawu fana k'a ye bon il faut dire vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que a ye conseil caman d'an ma a ye ladilikan caman d'an ma ka tila fana vraiment ka duwawu fana caman kɛ jamana fila ninnu ka tila ka jamana fana duwawu kɛ fana sifi fan ye. An fa an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara a yɛrɛ nisɔndiyalenba ye a sifin jɛkulu ninnu bisimila a ka salonba kɔnɔna na min kɛra bonya ani karama kɔnɔna na o la a kelen k'u lamɛn a yɛrɛ tilala ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila ka laɲini dɔ k'u yɛrɛ fana fɛ ni o ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i bɔr'i fa jamana kan k'i bɛ jamana wɛrɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ Mali ni Côte d'Ivoire bɛɛ de ye kelen ye nka o bɛɛ n'a ta a y'a ɲini u fɛ u k'u kaɲɛ Côte d'Ivoire jamana a sariyaw ma min ka kan ka kɛ ani min man kan ka kɛ u ka sariyaw fana ɲini k'u dɔn. Ala ka hɛrɛ k'aw ye Ala k'aw sɔn Ala k'aw nisɔndiya Ala ka hɛrɛ k'aw ye jamana fila in Ala k'u bɛn alhamdulilahi. An bɔra joona k'a fɔ ni lasigiba in a kɛra bonya ani nisɔndiya kɔnɔna na a kun cɛra ni duwawu sanumanw ye. Sheikh Sekou Sala ala ma hinɛ na a ka kalandenw fana nana bonyamasegin foli kɛ Seyid Sherif Usman Madani Haidara la a ka so Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kanu kumaw ani duwawu ɲiniw o n'a ɲɔgɔnnaw de don Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Ka nɔfɛtugu a ka taama na kɔnɔwɛrɛ jamana kɔnɔ Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement de leadership spirituel musulman du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ni ɲɔgɔn fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye bisimilali kɛ a jabala la Sheikh Sekou Sala ka kalandenw na bonya kun ye min ye nabaw nana u ka kanu danganamaya ka ɲɛsin zamzamiyu ma ni ka laba ka ɲini bani fɛ ka duwawu kɛ olu ye. Sekou Sala yɛrɛ de ye karamɔgɔ ko f'an ye yanni an ka se ka karamɔgɔ ɲɛdɔn bon ale kɔni taara lahara mais a ye min fɔ an nana ye a bangela an tile la donc an fana nana ka na karamɔgɔ tuguɲɔgɔnya n y'o kanu wa an nana ka na o matarafa ala sɔnna karamɔgɔ fana ye dugawu min kan ye a jaabi la donc Sekou Sala n'a kɔmɔgɔw n'a ka mɔgɔdamu n'a ka muridiw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ko ye na bila u ye ka na dugawu ɲini karamɔgɔ Haidara fɛ karamɔgɔ Haidara ani Sekou Sala k'a bɛɛ ka kan olu bolo donc an nana o bonyamasegin de la ka na karamɔgɔ fɔ ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye.
nimisi wasa yeto o ɲɛkun kan nabaw ka tɛmɛ u ka kumalaselaw fɛ u ye waati kɛrɛnkɛrɛn k'u ka nisɔngɔ sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka laba ka alisilamɛw wele ka kɛ ɲɔgɔn kanu kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ janko bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ se sabati i n'a fɔ a laɲini bɛ cogo min na Mali silamɛya ɲɛmaaba an fa n'an karamɔgɔ a Seyidu Sherifu Usumani Madani Hayidara fɛ ka ɲini ansa dini cɛ n'a muso bɛɛ fɛ an ka karamɔgɔ bɛɛ bonya n'i bi karamɔgɔ Hayidara kɔni fɛ karamɔgɔ Hayidara ye bɛɛ kɛ kelen cogo min na i fana ka bɛɛ kɛ kelen i ka bɛɛ lajɛlen bonya ni i yɛrɛ ka ŋaniya ɲumanya ye kana mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na mais min fɔ ye a ka tagabolo ye o ye bɛɛ lajɛlen n'i ka ŋaniya don mais kuranna min ye yirisun kelen ye an ka yɛlɛ yirisun na ɲɔgɔn fɛ watasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu an ka ala ka juru kelen min an kana fara o de laɲini bɛ karamɔgɔ Hayidara la wa an yɛrɛ mago b'o laɲini de la ala k'an dɛmɛ o la o de ladilikan bɛ n bolo ka kuma kuncɛ. U nana ka caya ka sanga ni bonya baara in ye wa o nimisi wasara ka sanga ni kunbɛli cogo ɲuman ye min taara ka ɲɛsin o ma zamzamiyu fɛ o labana hali bi k'u nisɔndiyakanw danganamaya ni ka laban ka ɲini banni fɛ dugawu ka kɛ olu ye o hajuw dilanni na. An yɛrɛ denmisɛnman an de tun bɛ bin kan ka ɲun an kunna ka bɔ dugu ni dugu ka taa di Segisala ka so ma ne ka dugu tɔgɔ ye Jinajo Lasago commune na mais Segisala nana fo dugu wɛrɛ la an ye bin kan ka taa di a ka so ma an karamɔgɔ de y'an yamaruya ko Mumuni Sangara donc o kɛra min na kalanden o kalanden taara bin kan ka di a ka so bi a bɛɛ bolo bisin a bɛɛ ma jama na karamɔgɔ Hayidara fana y'a yira an na karamɔgɔ o karamɔgɔ dugukolo sanfɛ diinɛ sira kan k'an ka bɛɛ bolo donc an nani karamɔgɔ fɛ tiɲɛ na an ye nisɔndiya sɔrɔ parce que karamɔgɔ yɛrɛ y'a yira ko Segisala tɛ mɔgɔ kelen ta ye ko diɲɛ bɛɛ ka waliju don. Farifoni ani nimisi wasa kɔnɔ Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ a Seyidu Sherifu Usumani Madani Hayidara a ye kɔrɔfɔ ta ni ka foli ani waliɲuman kɛ ka ɲɛsin nabaw ma o taamasen na ka nɔfɛtugu hali bi a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ banni ye ladilikanw caman ta ka di nabaw ma baaraw ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwawu ye. Kunnafoni nasira yɔrɔ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko gafe di kɛnɛ dɔ sigira Serifukɛ yɛrɛ ka so min ni gafe in kɛrɛnkɛrɛnna ka di ale yɛrɛ de ma ni o ye an fa ye Seyidu Sherifu Usumani Madani Hayidara gafe in sɛbɛnna Jibril Kulibali de fɛ min ni a kɛnɛ in a dili ye faraɲɔgɔngali kɛ ni maaba caman ye Serifu la Luti Sidibe ka sɔrɔlenw an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ olu fɛ. A ka diya n ye a kuma su in na sabula nisɔndiyaliba le an nana an ka cɔnba ani an ka baro an ka alimul allama fahimul fahama kalamu o yusalijal quluba wa yu'annihul albaba an nana a ye ka an ka livre yira la livre min an ka sɛbɛnni kɛ nin ye a san 2 ye mais Alahu subahanahu wa taala barika la jumadon livre banna wa livre yirala stade la an bɛ ansaru bɛɛ lajɛlen fo k'an karamɔgɔ ka taa Côte d'Ivoire karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an dɛmɛ nin livre in bɔli la nin livre in tɛ foyi ye i n'a fɔ Alahu subahanahu wa taala ka fɔ an ye cogo min na ko n'an bɛ fɛ k'ale dɔn n'an bɛ fɛ k'ale bato fo an k'ale dɔn d'abord o de la Alakira alayhi salatu wasalam ko k'ala ko a ka hadisa kulusiw la fa'arifuni qabla an ta'buduni in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni donc o de kama maa o maa i bɛ sɛku juge la ka sɔrɔ i ma dɔn a ka histoire ye jumɛn ye ni livre in bɔra lala an bɛ se ka an karamɔgɔ dɔn min ye Seyidu Sherifu Usumani Madani Hayidara ye a ka min kɛ de 1955 jusqu'en 2025 fo ka na se bi ma 2026 in na yan ni livre in sɛbɛnna arabu la an ye livre in sɛbɛn ni an dusukun ye ani an hakili ye ka sɔrɔ ka sɛbɛn n'an jeli ye ka sɔrɔ ka bigi ta k'a sɛbɛn wa fɛn foyi t'a kɔnɔ n'an ma se ansaru karamɔgɔ ma ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɔrɔ ka sɛbɛn an karamɔgɔ ka histoire complète de bɛ nin livre in na Alahu subahanahu wa taala barika la a sɛbɛnna arabu la wa a tarijama la français kan na inshallahu taala wallahi ma nimisa an ka baara kelen na sabula nin livre in ye opportunité ba le ye anw ma wa ansaru ma sabula ni ka mɛn i ka man kanu fo i ka a tigi dɔn a tigi ye jɔn ye a tigi yɛrɛ ka mun de k'a ka dunantigɛ kɔnɔ n'o kɛla kanu tɔ fana ni bɛ sinsin an b'an karamɔgɔ fo min ye Seyidu Sherifu Usumani Madani Hayidara ye ani ansaru bɛɛ ani an karamɔgɔ n'a denw sabula o y'an bonya su in na wa a diyala n ye wa a bɛnna a ma kosɛbɛ inshallahu taala ayiwa livre in kan bon aslan ne Jibiri ye Zamzami i n'a fɔ n ka fɔ kuma daminɛ na cogo min na Abdulayi Jara William Civil Jara o dɔgɔkɛ le ye ne ye wa livre in kan ni maa o maa mako ye nin livre in na nɛgɛjuru sira dɔw de bɛ nin livre in kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ Mali la Benin fo ka se Nigeria sabula anw bɔra Nigeria le nin waati in na ka sɔrɔ ka na nin livre in sɛbɛn donc nin livre in disponible bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la wa an ka numéro bɛ nin livre ninnu kɔnɔ
inshallah taala mesela min fo kana di nyoye sabula an we garibu ya on madonnanu la adri wala adri ata Allah a'lamu nanu la adri ma mesela min fo ni livre kana bagawe na bana ni livre kana akala kunte ka jaw fla kono sabula an karamogo photo ba kono depuis 1971 fo kana se 1900 sheku ka parcours mu ke sheku photo ba kono aka sura ba kono donc ni livre bla kunte ke no anga ni photo yunun fle abana anga tasika miri sheku ka min ke ina fa Allah subhanahu wa ta'ala ka photo ko mina innamal usru yusra bi mana ko geleya ko fe ko nogoya benana bi angana sheku be nogoya la ame nusonja mais kun temena donc an kan ga mireni katasi ni kunwe donc anga ni livre inta ka akala la abese ga an nafa angana ta ka a photo fle sabula kuma do na ma mena photo fle abena ke fin la foni anga ta ka a fle ka kala la me se ga sheku lom to mina sheku are jon sheku ka jumere ke aka dunana tike Ame awfu ko wale nyuma don kajira ola ka fuko ni be danse ge bi bamalanga ko na fon solo na munu labe na ko na fon diso nyama so fe ka be nini kumaye awni che aka nyama dalula aka be do na tawna la manga jo ana